An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasarasan kalo 4nan ye avril kalo ye bi o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye sunkalo ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 14 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1443 san do o de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ wulikajɔ kɛla jariwale tigilamaw fɛ marakala marabolo kɔnɔ dugu min n'a bɛ f'a ma ko ɲugun ni ka se ka maa dɔ bɔnɛ a nin na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la dɔgɔnɔ ka kulu min n'a bɛ f'a ma ko Dana Masago fulaw ka jɛkulu min Tapital Kulapu olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka ɲɛfɔli dɔw kɔni kɛ ka ɲɛsin Yusufu Toloba ma olu ka ɲɛmaa ye jaabili kɛ o ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi kumaw kɔni cayalen bɛ mura wulikajɔ min kɔni kɛra an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ɲɛnabɔw ma Ablaye Diop ale ye hakilinaw fɔ nin ko la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi wulikajɔ kɔni kɛmɛ ka dala dumunifɛnw ni ka se k'olu bɛɛ lajɛlen gɛlɛya an ka ministre min n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni ma daminɛ ɲinɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo o commune de mairie wulikajɔ kɔni kɛra yen baarakɛbaa dɔw kɔni fɛ ni ka se ka nisɔngoya dɔw kɔni yira nka a ko kɔni labana ɲɔgɔn sama-samaba de la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ polisi cɛden kura minnu n'olu kan ka taa o baaraw kɔni daminɛna nka kumaw cayalen bɛ dɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu caman de kɛra nin ko in na wulikajɔ kɔni kɛra maaw fɛ minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu ma se ka sira sɔrɔ nin ko in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɔni k'a fanga bonyana dɛ k'olu y'a ye k'a fɔ baara min n'a daminɛna n'o bɛ tali kɛ a ɲɔgɔndan baaraw bɛ daminɛ yanni ka taa se a laban ma ko a ɲɔgɔndan kɔnɔna na olu yɛrɛ y'a ye maa dɔw kɔni binna sira fɛ nka jaabi labanw kɔni bɔlen k'olu tɔgɔ taara ye o ko la ko kɔni kɛra dabalibanko de k'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ko Mali kura kɔni ka sɔrɔ ko nka ko hali sisan ko yuruguyurugu kɔni tɛ ka ban an ka cɛden ta la ko cɛden ta fɛn fɛn bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna na bi wulikajɔ kɔni bi kɛ ka se ka yuruguyurugu kɔni o ɲɔ ɲalen bɛ o ko in na maa ninnu kɔni caman kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu namarala ni k'olu tɔgɔ bɔ nin sɛbɛnfura in na k'a sɔrɔ olu m'a min u m'a bɔn gɛlɛya foyi tɛ yen nɔ fiɲɛ tɛ olu ka sɛbɛnfuraw la wa olu ye baara k'a kɛcogo la nka olu binna k'olu yɛrɛ kɔni ka kɔlɔsi la u y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen nɔ musaka ko ta fan fɛ maa minnu n'olu somɔgɔw bolo kɔni ka jan k'olu le taara ni ka se ka olu kɔni minnu bɛ yen nɔ ni se tɛ olu ye ka se k'olu bɔ k'olu kɛ kɛrɛfɛdɛn ye u kɔni y'a yira k'a fɔ olu wele bila jamana ɲɛmaaw ma u ka wulikajɔ kɔni ta an ka cɛden ta fɛn fɛn bɛ yen nɔ nin baara ninnu k'olu le bɛ ta ka ɲɛsin an ka cɛden ta ma k'a kɛ e maa o maa ni fɛn t'i kun k'e bɛ kɛ kɛrɛfɛdɛn de nin waleya mun n'a kelen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ polisi ɲɛmaa la ale ye bataki bɔni k'o bi k'a yira k'a fɔ a ye wele kɔni bila maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye musaka kɔni bɔ ka di maa dɔ ma yaasa i bɛ se ka ta cogoya minnu na i kɔni ka taa ni ka taa ɲɛfɔli kɛ i ye wari di maa min ma i ka se k'o ɲɛfɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɔni ta ka ɲɛsin a baara ninnu ma nka maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin waleya mun n'a kelen filɛ ni polisi ɲɛmaa k'a ye wele kɔni bila ko nin ye baara min n'a ma nɔgɔ ko k'a sababu kɛ ko wari dira minnu ma n'i y'a jateminɛ k'o ye sonyɛnikɛla ye wa ko min yɛrɛ fana y'a di k'o fana ye sonyɛnikɛla ye ko zon kɛ man di ka zon ko fɔ dɛ maa caman y'a yira k'a fɔ ko maa caman kɔni bɛ wulikajɔ kɛ ka se ka taa nin wari in di k'a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen u ka laɲini tɛ o ye fiyewu ko nka ko Mali baara ko fanba caman kɔni kɛlen bɛ ni fɛn t'i kun hali n'a sɔrɔ ni baara in n'a dɔnniya b'i la n'a se bɛɛ lajɛlen b'i ye e tɛ taa fiyewu ko de b'a to caman bɛ yen nɔ olu wulikajɔ kɛ ka taa a yuruguyurugu sira fɛ k'a sɔrɔ u yɛrɛ semako tɛ nin waleya min n'a filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔna na yarabi Ala ka fura ɲini nin ko ninnu na an ka jamana bɛ se ka bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko jariwale tigilamaw kɔni olu bɛ munumunu salo la nin waati in na Tɔnbɔkutu marabolo yɔrɔ caman na dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Derekaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigiw kɔni bɛ wulikajɔ kɛ ka yala ni ka taa sigidalamaw kɔni nɔfɛ u bɛ taa wajulu kɔni sigi wajulu kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu ka sariyaw kɔni u ka labato n'o ma kɛ olu kɔni bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma dɛ kunnafoni y'a yira k'u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka kalanso caman kɔni ni olu datugu u b'a yira k'a fɔ ko musow kɔni olu k'u yɛrɛ datugu cɛw fɛnɛ olu kɔni k'u ka kulusiw sen latigɛ baara in kɔni ka kɛ o kɛcogoya la jamana ɲɛmaw u bɛ wulikajɔ la yarabi hali bi wulikajɔ in dɔ ka fara o kan lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na jariwale tigilamaw ka ninjuguya wale ninnu fura bɛ se ka sɔrɔ nin na cogoya min na an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye
Segu marabolo la maragalakaw fe no maragala kɛrɛfɛla dugu dɔ be no n'a bɛ fɔ ma ko ɲugu kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko arabadongo su ka dugu jɛ alamisa la wulikajɔ kɔni kɛla jɛkulu maramafɛntigiw fɛ ni ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa gɛlɛya se ɲugun ka dɔ ma kɛrɛnkɛrɛnna ɲugun pɔn kɛrɛfɛla la a yirala k'u ye maa dɔ kɔni bɔnɛ a nin na kunnafoni y'a yira ko maa dɔ yɛrɛ sen karila nin ko la yaasa ka perewatigɛ d'a ma karamɔgɔ Abulayi Kulubali ɲininkali kɛ ɲugun ka dɔ la an k'ale lamɛn. Alimami Ayidara ye kunnafoni sɔrɔ ko arabado nɛgɛ kaɲɛ 22 n'o ye su 22h surafanaw dunnen kɔfɛ ko jariwala tigilamaw y'u kunda aw kan k'a kɛra so ye ko fɔ mɔgɔ dɔ bɔnɛna nin na ɲugun pɔn yɔrɔ la a ko kɛra cogo di? O kun ye n yɛrɛ bɛnkɛ dɔ ye ko Koni Tamura ale tun bɛ feere kɛ o yɔrɔ in na ye mɔgɔ ninnu nana ka na bɛn a kan k'a ka minɛnw cɛ ka laban ka isaasiw bɛɛ k'u kunna ka laban ka a yɛrɛ minɛ ka taga n'a ye ɲɛfɛ ka taa faga u tɛmɛntɔla kɔni mugu ci ci an ka yɔrɔ la an yɛrɛ bɔra ka mugu ci ci mais an t'a kalama k'a fɔ an ka mɔgɔ b'u bolo u taalen kɔfɛ sira ɲɛfɛ an ye marifakan mɛn yɔrɔ dɔ b'an fɛ an ni Fɔntajɛ ko Finabugu pɔn kun y'an ni kamalennin dɔ de minɛ ɲɔgɔn fɛ o y'o kamalennin bila ye o y'ale faga dugu jɛra o la an yɛrɛ nana an ka mɔgɔ ta ka n'a jɛnajɛ kɛ o y'a sɔrɔ u tagatɔ la mɛn an ka mɔgɔ in u n'an ka kamalennin wɛrɛ bɛɛ na u bɔtɔ don faga foro la sufɛla fɛ u bɛ nɛgɛso la u kɔni y'a dɔn ni gosi mɛ ɲuguma ni ye ɲuguka ye u y'o gosi ni marifa ye ko se kari o tɔgɔ ye ko Bakɔ Bɔrɛ u jɛlen na an labanna ka se ka bolimafɛn ɲini kukura kun k'ale ta ka taa ɲɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la ka taale lada ye ɲɔnɔ yɛrɛ tentigilaka minnu bɛ yen olu kɔni wasa don la ni furakɛli fura kɔni kɛra o la olu y'u jɔ n'o ko musaka bɛɛ lajɛlen an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn o ɲuman na an kɔni nana jɛnajɛ in kɛ nka tɔɔrɔ in bɛɛ an yɛrɛ ka lamini wɛrɛ filadenw de ye tɔɔrɔ in bɛɛ de y'olu ye k'a fɔ ko an bɛ fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ minnu y'a kɛ an b'u dɔn u b'o wɛrɛ min na an b'a bɛɛ dɔn an b'o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na fagali bɛ sen na o la an ka misiw gɛn ka don an ka forow kɔnɔ u b'a fɛ k'an ka forow dun k'an to suko la fɛnɛ nin ko ninnu kɔni de b'anw da la yan. U y'a kɛ maa min na a yɛrɛ tun bɛ yɔrɔ jumɛn na? Ale bɛ feere kɛ a bɛ ka so jɔ ɲugunpɔn yɛrɛ dawolo la ye ale bɛ feere kɛ tile fɛ a bɛ feere kɛ su fɛ. Ka nin kɛ gɔtɔrɔn kelen yɛrɛ dawolo la yalima o bɛ se ka kɛ mun ye? N'an yɛrɛw tɛ kabini su maa ko ka ban lakanabaa wɛrɛ tɛ sira in fɛ bilen k'a fɔ mɔgɔ bɛ siran ka kojugu kɛ sira in fɛ bilen koyi parce que dugu minnu bɛ k'anw lamini n'an yɛrɛw tɛ dugu tɛ yen k'a fɔ an yɛrɛ bɛ lamini dugu la minnu bɛ gitɔrɔn dawolo fɛ min ni jadisiw tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛɛ wa nin tɛ siran ka boli gitɔrɔn fɛ o anw minnu tɛgɛ bɛnkan kɛ anw ka mɔgɔ min bɛ sira fɛ u yɛrɛw ka laɲini na n'u y'o faga ka bɔ yen u bɛ se ka boli su fɛ k'a sɔrɔ maa m'u ye. U ye Koni min faga ɲugunka de tun don wa? N kun yɛrɛ dugulen den yɛrɛ muso 2 b'a fɛ den yɛrɛ b'a bolo ka ca den 15 ye a fagali kun yɛrɛ k'a fɔ ɲugunka yɛrɛ don ɲugunka ko ma d'an ye u y'a faga n'o faga la ɲɔ tɛ a ka tɔɔrɔ foyi ma s'u ma k'a daminɛ sura la ka n'a bila bi la mɔgɔ si t'anw fɛ ko maa min dusukun lafiya an kɔni ni faama tɛ kɛlɛ ni faama tɛ kiiri an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka tɔɔrɔ in bɔ an da la jadisiw ni marifa b'an nɔfɛ jadisiw fɛnɛ bɛ misiw ɲɛsin an ka tilema kuma malo turulen o b'a la a foyi tɛ k'a fɔ k'an bɛ min fɔ an ka fanga ye jara ma ka misiw ye an ka tari 20 ni kɔ min dun k'a ban hali bi an ka mɔgɔ dɔw bɛ kaso la u ko kunkɔrɔ hali bi mɔgɔw m'u yɛrɛ sɔrɔ ka na so fɔlɔ o yɔrɔ dunnen kɔfɛ kalaba ka an ka marifa minɛ an ka marifa minɛnen kɔfɛ kalaba ka mɔgɔ fɔ an nkalon ta k'o da an ka mɔgɔw la an ka mɔgɔw bɔ kaso la u ma so sɔrɔ anw bɛ nin ko ninnu bɛɛ di ala ma ala min y'a tɔɔrɔ na ala k'a ban. Ni tun bɛ tali kɛ Alimamu Ayidara la Abulayi Kulubali ka kuma barani na yarabi ala ka nin tɔɔrɔ nin ka nin se ka nin ban an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen dɔgɔnɔw ka kulu min bɛ yen Dana Amasagu olu ka ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko fulaw ka jɛkulu min bɛ yen Tabitalikulaku kɛrɛnkɛrɛnla k'u ka maa dɔ bɛ yen nɔ Amadu Cɔkare k'ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen nɔ ko Yusufu Toloba bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma wa fo ka taa se k'a y'a yira k'a fɔ ko Mali jadisi fɔlɔ ko Keyita don k'o kuma tɛ tiɲɛ ye an ka dɔgɔnɔw ka ɲɛmaa lamɛn. Dana Amasagu d'abord Dana ye jumɛn ye Dana ye dɔgɔnɔkan na o ye donso de maintenant Amasagu an y'a confier ala la gɛlɛya donna dɔgɔnɔdugu la anw ye ɲɔgɔn dalajɛ ko problème min bɛ an da la parce que donso aw de ye dugu sigi problème min bɛ aw da la an da la an y'a kalifa ala la ka kalifa aw la o de sen fɛ de Dana Amasagu de marifa ta depuis 2016 k'a se bi ma an b'a la ka mɔgɔ jugu ninnu kɛlɛ donc o kɛlɛ kɔnɔna na ko caman kɛra ni Dana Amasagu tun tɛ yen pays dɔgɔn tun wulila a mɛnna mɔgɔ tun tɛ sigi mais o bɛɛ la hali sisan problème b'an da problème min bɛ yen kɛlɛ ma ban fɔlɔ an kɔni an b'a kan bi an b'a kan sini kɛlɛ ni depuis a daminɛna mɔgɔw bɛɛ de wulila ko dɔgɔnɔw ni fulaw bɛ ɲɔgɔn na depuis 2016 o de fɔra kuma si de tɛ yen min m'a fɔ Yusufu Toloba ye kuma si de tɛ yen min m'a fɔ dɔgɔnɔw ye mais bi ala ye tiɲɛ dɛmɛ a diyara an ye a bonyana an ma kɛlɛ nana ka na se Jɛnɛ mara la kɛlɛ nana ka na se Ɲɔnɔ mara la kɛlɛ nana ka na se Bɛlɛdugu donc a nana se Sikaso Buguni a bɛ Mali fan bɛɛ maintenant mɔgɔw y'a ye k'a fɔ
an tun y'a fɔ dɔgɔnɔw ni fulaw ni tɛ dɔgɔnɔw ni fula ko tɛ dɛ ni ye Mali ko de donc Dana Ambasago an kɔni an b'a kan bi an b'a kan hali sini des associations qui soutiennent le terrorisme u k'a dissous ils ont tous les moyens jadisi fɔlɔ k'o ye Keita o filila ça c'est un pur mensonge o ye nkalon tigɛ jadisi fɔlɔ Mali ni kɔnɔ k'o ye Keita ye o ye nkalon de ye mɔgɔ o mɔgɔ min y'o fɔ o ye nkalon tigɛ a tigi ye nkalon de tigɛ Mali ni kɔnɔ depuis le temps X depuis silama nana wagati min na terroriste jadisi fɔlɔ o ye Seko Amadou jadisi filanan o ye El Hadj Oumar de il a été tué par les Kunta à Degenbere ne ye Bandiagara ka de o b'a dɔn minnu y'o faga o b'a dɔn jadisi sabanan o ye Amadou Koufa de Amadou Koufa de ye fagali kɛ Mali ni kɔnɔ fula bɛɛ tɛ jadisi ye oui fula bɛɛ tɛ jadisi ye tiɲɛ don mais les 98% a bɛɛ fulaw de mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ mɔgɔ 98 o ye fulaw de olu de bɛ an ka sɔrɔsiw faga olu de bɛ dɔgɔnɔw faga olu de bɛ bamananw faga olu de bɛ mɛngaw faga olu de bɛ dɔgɔnɔ fɛn siya o siya min bɛ yen Mali ni kɔnɔ olu de b'a kɛ donc lahara filɛ tɛ yen saya fana filɛ tɛ yen saya ye kelen de ye maliyɛnw ka wuli ka tiɲɛ fɔ siya kelen e ni maliyɛn ni si tɛ bɛn i k'i yɛrɛ ɲininka yanni o ka taa permission an kɔnɔ u k'a fɔ o denw ye u ka bɔ jadisiya la ni tun bɛ tali kɛ Dana Ambasago ɲɛmaa la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen hali bi o lakanabaliya hukumu kɔnɔna na Mali finitigilakaw wulikajɔ min ta ka ɲɛsin murakaw ma ni ka se ka sebaayaba kɔni sɔrɔ yen a kumaw cayalen bɛ an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Abdoulaye Diop ale y'ale hakilina fɔ nin ko in na an k'ale lamɛn f'an k'a faamuya an bɛ min na de parce que n'i y'a jateminɛ nin kuma ŋunuŋunu kuma ninnu bɛɛ wulila kabini Mali armée fɔlɔ la ka baara kɛ ka fɔlɔ ka jaabi sɔrɔ résultats bɛ ka bɔ sɔrɔdasiw bɛ baara la u bɛ k'u jɔyɔrɔ fiɲɛ ko la a ko fana kuma ŋunuŋunukan wulila kabini a fɔra fana ko Faransi olu ka sɔrɔdasiw bɛ nata ka bɔ yan nɔ sisan nɔ fo mɔgɔw ka fɛn kura de sɔrɔ don o don k'a fɔ dɛ Rusiw de ye nin kɛ dɛ Mali de ye nin kɛ dɛ an taara ɲɛ ka sɔrɔ ne ko intérêt jumɛn de bɛ Mali sɔrɔdasi ani Mali gouvernement ye ka taa k'an yɛrɛ ka population ka taa bin olu kan an bɛ terrorisme kɛlɛ i tɛ se k'o kɛlɛ fo i n'i ka jamanadenw bolo ka kɛ ɲɔgɔn bolo an ka armée b'o dɔn an ka gouvernement b'o dɔn mais nin bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamanaw de b'a kɔfɛ u bɛ fɛ ka kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ u bɛ fɛ ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na n'an taara yɔrɔ min bɛɛ b'a dɔn ko mura depuis san caman o ye terroriste Amadou Koufa ninnu ka mɔgɔw o y'u ka base de dugu b'olu de bolo u bɛ population lasiran mɔgɔw bɛ obligé ka fɛnw don finiw don u kan na u bɛ impôt minɛ mɔgɔw la u bɛ mɔgɔw faga donc i ma mɔgɔ si ye k'o kuma fɔ ko san caman min mura kun datugulen bɛ sisan armée nana armée taara min na yen nɔ armée ye renseignement jɔnjɔn de sɔrɔ k'a fɔ ɲɔgɔnye de tun b'u bolo camanba de nana ka bɔ fan caman ka na ɲɔgɔnye na o renseignement nana o vérifiera donc opération nin montera o de kama mɔgɔ minnu fagara fana an bɛ se k'a fɔ aw ye ka jɛya terroristes de don o fagara k'a tɔ kɛlɛkɛminɛnw de b'u bolo wa o camanba de don ni ko kɛra Mali la obligation fɔlɔ bɛ Mali yɛrɛ institution ni Mali autorité de kan an bɛ yɔrɔ min kɔ fɔla yɔrɔ nɔgɔman tɛ zone de don kɛlɛ bɛ ka kɛ halisa zone a bɛ fɔ min ma ko zone d'opération militaire zone dangereuse de fana don donc an y'a yira k'a fɔ décision taara déjà gouvernement fɛ an ko aw ye min fɔ nin t'anw ka sɔrɔdasiw ka baara ye mais pour que k'an ka ŋaniya ɲuman yira an ka procureur militaire ale yɛrɛ enquête dayɛlɛ olu taara déjà sur le terrain olu b'u ka baara la n'o baara nana ni jaabi min ye an bɛ baara k'o de ka sisan nɔ mais dɔw wulila déjà u ye gouvernement accusé ko fagali kɛra ko massacre de don hali mura yɛrɛ population mɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko massacre ma kɛ olu yɛrɛ libéré la de donc ni enquête jaabi nana o de bɛ kɛ o MINUSMA bɛ yan nɔ u y'a ɲini k'u bɛ taa k'u fana bɛ taa k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ gouvernement bɛ ka baara k'a kan yamaruya ma di a kan fɔlɔ n'anw ka priorité ye de procureur militaire bɛ enquête min na o de y'anw ka priorité ye ko enquête kɛ n'o enquête nana gouvernement ka communiqué yɛrɛ y'a yira k'a fɔ enquête de a jaabiw tɛna kɛ dugu la a bɛna walawala ka yira maliyɛn bɛɛ la pour que bɛɛ k'a dɔn min kɛra ni bɛɛ bɛ filɛli kɛ fan kelen de fɛ pour que an ka taa ɲɛfɛ a bɛ kɛ o parce que an bɛ nin kuma fana na mais dɔw bɛ yen fana olu kɔnɔ jɛlen tɛ dɔw sigilen bɛ de ko ni négociation bɛ na ni jaabi ma sɔrɔ a la ko gouvernement bɛ bi mɔgɔ tɔgɔ fɔ t'a la o mais aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko bɛɛ la o an bɛ baara la dɔw kɔnɔ jɛlen bɛ an ka jamana ninnu na pour que jaabi ka sɔrɔ mais dɔw fana bɛ ka baara kɛ ji jukɔrɔ u sigilen bɛ de k'a fɔ a fɔr'u ye ko bon
n'a ye sanction sigi dɔgɔkun 2 gouvernement bɛ bi sisan an bɛ kalo 3nan na an b'a dɔn a ka gɛlɛ jamanadenw ma mais o ma an bali ka continuer ka kuma u fɛ mais sisan nɔ a ko bɛ ka kuma bɛ ka jɛŋɛ donc an k'u ma sisan an ye wagati min fɔ an ka bɛn o kan an ka taa ɲɛfɛ n'o ye parce que an hakili la o de b'an dɛmɛ an bɛ fɛ ka baara minnu boloda olu ka kɛ pour que an ka se ka taa ɲɛfɛ bon yan'o la gouvernement yɛrɛ fana an ye baara daminɛ ka ban an y'a fɔ ko an ni Russie bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka techniciens bɛ yan formateurs bɛ yan olu b'an dɛmɛ kɛlɛkɛminɛn ninnu maniman na mais mɔgɔ o mɔgɔ wulila ko muru an ye nin ye an ye mɔgɔ jɛmanw ye o tɛ tubabukan fɔ o tɛ nin fɔ ko jɔlen si ma bɔ nin na mɔgɔ si ma se ka na ni fɛn preuve ye mais nin bɛɛ ye bɛnbɛnbɛn de bɛ ka k'an ka jamana kɔ kan nin bɛɛ ye de parce que a fɔra ko tubabuw ka taa min kɛ f'u ka fɛn dɔw sɔrɔ ka fiɲɛ don an ka ko la. Ni tun bɛ tali kɛ ministre Abdoulaye Diop kana a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolosuma n'an bɔla ye ministre de la refondation n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko kumaw cayalen bɛ dala dumunifɛnw gɛlɛya la ko gɛlɛya kɔni kuma cayalen bɛ ko nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kabini kuma jan ko ni gɛlɛya nin bɛ sen an ka jamana kɔnɔna na an ka Ibrahim Ikasa Mayiga lamɛn. Gɛlɛya fɛn fɛn bɛ kɛ ka tɛmɛ an y'o ye ka tɛmɛ salon ni san 5 kɔfɛ san 6 kɔfɛ san 8 kɔfɛ nin kelen ninnu an y'a bɛɛ ye ten waati bɛ se que nin bɛ gɛlɛya waati bɛ se nin bɛ nɔgɔya waati bɛ se nin bɛ gɛlɛya délestage kɔni kurantigɛ ko an b'o dɔn ni Mali in kɔnɔ koyi an b'a dɔn a kɛra ka tɛmɛ parce que o de bɛ ka fɔ ka caya ko sukɔrɔ kɛmɛ ni 10 kɛmɛ ni 20 an y'o ye ka tɛmɛ caman waati dɔw la tɛmɛn'o kan yɛrɛ ainsi de suite ani yɔrɔ dɔw la fana a t'o bɔ hali bi Mali kelen de don an bɛ o la mais an k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani fana ko caman bɛ yen o gɛlɛyara min ye taji ko ye gɛlɛyara fɛ Mali dɔrɔn tɛ an t'a produit yɛrɛ a bɛ gɛlɛya an fɛ donc hali minnu b'a produit a bɛ gɛlɛya u fɛ bi Sénégal b'a produit Côte d'Ivoire b'a produit Ghana b'a produit ainsi de suite mais olu bɛ gɛlɛya b'u bolo o la taji ko la ok jango an min t'a produit hali Niger b'a produit mais hali taji ko gɛlɛya bɛ yen an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ n'a fɔra ko buru bɛ bɔ alikama di donc sisan an de b'an fɛɛrɛ sɛbɛ don ka a sɛnɛ ka ɲɛ parce que a bɛ kan fɛn ka tɛmɛ bi lakanabaliya bɛ yen mais ni lakana sɔrɔla il faut que an ka fɛɛrɛ yɛrɛ de ta k'a fɔ ko an kana dulon maa wɛrɛ la alikama ko la tuguni an yɛrɛ ka se k'an ka alikama sɛnɛ k'a mugu bɔ k'an ka buru dilan n'a ye o fana bɛ se ka kɛ ko tulu mais tulu fan bɛɛ de don bi tulu fan bɛɛ même en Europe aujourd'hui tulu a prix yɛlɛnna Amérique a prix yɛlɛnna fan bɛɛ jango an min an tɛ k'a produit yɛrɛ. Ni tun bɛ tali kɛ ministre de la refondation Ibrahim Ikasa Mayiga an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nɔgɔya n'an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen kunungo Bamakɔ commune de mairie yen baarakɛlaw kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka taa mairie dalala kɔni minɛ ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'u dala dɛ k'olu ka saraw kɔni tɛ ka sɔrɔ u ye wulikajɔ kɔni ta u tun ye baarabila dɔw yɛrɛ kɛ o baarabila kɛlen kɔfɛ dɔw ka saraw dira nka dɔw ta kɔni ma sɔrɔ o baaraw kɔni kɛlen a yirala ko mairie ɲɛmɔgɔ kɔni ye gros baaraw kɔni ta ka n'u kama ni ka da gazi fili ni ka dɔw badɛbɛ walo an ka maa dɔw ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ ye Zumana Situgu baarakɛlaw y'a décision ta bi sɔgɔmada in na k'an bɛ sitigi kɛ sitigi ye sariya ye sitigi et puis a ma kɛ ten du jour au lendemain sara an ka sitigi kɛ semaine passée an kun ye tile 3 grève kɛ tile 3 baarabila kɛ mais an nana jateminɛ o tile 3 baarabila kɔfɛ baarakɛlaw farala ɲɔgɔn kan k'a lajɛ est ce que an ye baara bila kun min kama est ce que a ɲɛnabɔra wa an y'a ye k'a fɔ effectivement baara bilala kun minnu kama a problème bɛrɛ ma ɲɛnabɔ la parce que point 4 de bɛ yen o point 4 na kelen bɛɛ de bɛ yen o ye dɔɔni ɲɛnabɔ min na donc baarakɛlaw ko an tɛ se ka kɛlɛ bila tan an ka sitigi kɛ ce matin an yɛrɛ kun ye sitigi dabɔ min kama kɛlɛ t'a la mankan t'a la gɔyɔ t'a la y a pas de provocation an bɛna pendant une heure de temps an b'an sigi dɔrɔn et après bɛɛ bɛ t'i ka baara kɛ an bɛnn'o de kan mais an nana situation dɔ sɔrɔ an ɲɛ yan o de nana kɛ sababu ye ka ko yɛrɛ kɛ mankan ye o nana ko kɛ mankan an nana dubaru sɔrɔ an ɲɛ yan nɔ bɛ ka mɔgɔw adressé an ka mɔgɔ dɔw bɔra yɛrɛ muso furulen dɔw bɔra sitigi kun ye jumɛn laɲini nan de bɛ yen nɔ an ye min k'an ka ɲɛmɔgɔw fɛ fɔlɔ an bɛ taa grève la waati min o y'a sɔrɔ kalo 3 sara bɛ yen nɔ a ma kɛ janvier février ani mars an ta grève la waati na an ka rappel dɔw bɛ yen nɔ depuis 2019 a wari ma sara o ye point filanan ye point sabanan o ye an ka mɔgɔw ka amow bɛ ka datugu parce que mairie tɛ cotisation sara normal la point naaninan o y'an ka gendarmerie groupement ka 4% min bɛ d'u ma o point 4 an taara kun de fɛn de grève la. Ne tɔgɔ ye madame Jakite Kumba Dambele administrateur territorial fonctionnaire des collectivités à la mairie de la commune 2 ni ye anw san 5 ani kalo 6 de ye commune de mairie kɔnɔna na anw t'an sara sɔrɔ régulièrement anw ye 6 mois sans salaire kɛ nin commune in kɔnɔ yan 6 mois sans salaire an y'o kɛ yan an ye grève kɛ fɛn ma bɔ a la ka sindiri kɛ fɛn ma bɔ a la an ye gouverneur écrit kɔsani na an ye gouverneur écrit gouverneur y'an wele ka maire wele ka délai d'u ma ko avant le 2 avril yani sunkalo ka se k'u ka bɛɛ ka sara kɛ an bɛ bɔ mun kalama u nana fɔ k'u ye un mois bila
o e mois blale personnel be di ka banki do we mu ne ke kuta be de mo ka fonctionnaire de force o kofe ka so ka ta war do ni wele black conventionnel usara an to mu be banki fosi la on ma dreme kele kokoro ko soro banki krete amieto mesro na me na bio anye assemblée de ke kunu assemblée de benaka kanga sitting ke ka gerefu préavis do an na kamna ko sitting ke yo gulubaru blala ka ambugo ka gazi l'électrique motion fili anka ka nga téléphone mu ne ka ti ka nga na droit réclamer le salaire est un droit et le salaire fait partie des dépenses obligatoires. To Amiru Dambele droit réclamer to fodemi me mairie kono ya ani abanyare ani basole war bu bulo ka dasa u bla ambal mamso la mais war tu bulo ku ka salaire duma o abanyare oni basole le tigile me kono la ko lui jamana dewye asimi ko itami me sanfe na ba fo ko malikura ni ne malikura muso be ku ka hage yini barakero war ba bulo ka dasa u sara mais war ta bulo ka mugo ka hage di ça c'est quel pays ça c'est quel pays ça on est dans un pays de droit on peut pas mettre les malikura en avance comme ça. Ni tume tali kɛ sigida filanan meri baarakɛla maa dɔw la o kɔfɛ an ɲininkali kɛ sigida filanan meri yɛrɛ la Aba Ɲare an k'ale lamɛn. Adamadenw mago ka sabali an ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la jamana mago tɛ nin na aujourd'hui jamana mago bɛɛ de jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛn min b'a nɔfɛ an k'o kɛlɛ quoi o ka fisa an yɛrɛ dama ka wuli k'an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ n'an yɛrɛ dama wulila k'an bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ nafa t'o la quoi anw y'o de fɔ baarakɛlaw ye k'u ka sabali an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ma foyi ɲini o kɔ an nana sɔrɔ mairie bɛ gɛlɛya de kɔnɔna la an bɛ ka baara kɛ pour que mairie ka bɔ o gɛlɛya kelen kɔnɔna la mais o baarakɛla kelenw de bɛ tila ka wuli tuguni ko an sɔnna kunun ka tila k'u jɔ k'an ma sɔn bi ni salaire bilara retard la ko an ka sara tuguni bamananw ɲuman ko ka soti ta ka tulu da dabi kun e ka kan ka $50,000 ladon par mois e ma se ka dɔwɛrɛ kɛ $10,000 kɔ e ko ka kalo kelen sara $50,000 ko k'o d'e ma o kalo kile o bɛɛ la a kuma fɔ ka gɛlɛn dɛ patantuw fana ɲinikun tɛ ko ka sara kɛ dɛ sara dɔrɔn kɛ dɛ patantuw ɲinikun de ko an ka se k'an ka commune jɔ k'an ka commune bɔ nɔgɔ la mais n'a fɔra ko ka o patantuw fana ko ka o yɛrɛ bɛɛ lata sara wari la journaliste aw yɛrɛ ka jɛn k'o lajɛ dɛ. Ni tun bɛ tali kɛ sigida filanan mɛri la Aba Ɲare an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'u bɛɛ kelen kan n'an bɔra ye polisilakaw kɔni farala ɲɔgɔn kan dɔgɔfurancɛ kɔnɔna na fara ɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'olu ka hakɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu b'o nɔfɛ k'a bɛ kuma jan ɲɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ a la k'olu ka giri kɔni u ka giri ko in k'a ka ɲɛnabɔ u ye wele kɔni bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka dɛsɛ u yɛrɛ ka fɔ la k'u kɔni bɛna wulikajɔ kɔni kɛ a tɛna mɛn bilen dɛ k'u bɛna bɔliba kɔni kɛ yaasa u ka giri bɛ se ka sɔrɔ cogoya mun na adjudant chef Ibrahim Keita an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ agent chef de police Ibrahim Keita je suis du Sunapol le secrétaire aux revendications de la division de Bamako. Jemesi cɛ n'a muso an la an selaw ma bi ka na an da don an ka giriko kuma la ka na fɔ aw ɲɛna. Jemesi cɛ n'a muso i jo kɛlɛ n'i ban k'a kɛ ni jalaki nana n'i ko k'i b'a kɛ mɔgɔw bɛ jigi la depuis tuma dɔ la giri bɔla giri min bɔla an y'a ye k'a fɔ polisi jɔyɔrɔ dɔ a la giriko la a giriko la an ma foyi sɔrɔ a la la police a été le dernier des gris o kɛlen an wulila ka jɔ an ye wulikajɔ dɔw kɛ synergie kɔnɔna na an ye réunion dɔ provoqué o réunion kɔnɔna na faamaw y'an wele le directeur général de la police était présent a ko k'ale bɛ min ɲini an fɛ an k'a lajɛ an ka sigi an ka kuma les retraités de la police olu fana u bɛɛ y'u da don a la u ko wagati bɛ cogo min na bi jamana bɛ cogo min na bi ce n'est pas le moment an ka fɔ k'an bɛ mankan kɛ comme u ko fili de kɛla ni fili de kɛla an ka t'u kɔ an ka fili ni an ka dilancogo ɲini fili nin na ala y'a kɛ an sɔnna u ta ma an ye giri dilan en fonction des fonctionnaires des autres administrations de l'État et en fonction des autres corps an y'a dilan diplôme min b'i bolo a fɔla gouvernement de nana ni politique ye ko bon ni min ka diplôme ye kelen a bɛɛ ka giri bɛ kɛ kelen min ka jala ye kelen a bɛɛ ka giri bɛ kɛ kelen an ye o baara an ye o projet de correction kɛ ka baara kɛ ka giri dilan k'a bɛɛ kɛ kelen ye ka bila ka taa ministère la o kɔnɔna na an y'a ye an ka baarakɛɲɔgɔn sina dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ un des sous-officiers de police o bɛ min ta i b'a sɔrɔ o bɛ 258 ta i b'a sɔrɔ an ka baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw bɛ yen olu bɛ min ta a bɛ 500 bɔ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ sara la a bɛ ɲini ka se 1000 ma an ye faso n'an bɔ wa bon o hukumu kɔnɔna na an ye wulikajɔ kɛ an ko nin kɛlɛ an b'a kɛ ni kɛlɛ n'an nin bɛ to a la an nin bɛ to a la an bɛ kɛlɛ nin kɛ parce que an fana ye fasoden dɔ de an fana ye maliyɛn den dɔ de parce que ni min wulila ko polisikɛ bɛ bin mɔgɔw kan polisikɛ bɛ bin mɔgɔw kan polisi ye fɛn fɛn sɔrɔ syndicat de y'a kɛlɛ kɛ syndicat de y'a ɲini ka di polisi ma jamana ma fɔ polisi ye k'a fɔ ko polisi kan ka réformer an ka nin ɲini ka di polisi ma ko k'a ɲini u yɛrɛ ye an ye réforme fɛn fɛn sɔrɔ polisi syndicat de y'a ɲini ka di polisi ma c'est 20 dernières années même les primes jeunesse mɔgɔ minnu ye a ɲini ka di aw ma olu ma wari dun a dɔrɔmɛ kelen o ma dun mais il y a des gens qui se sont sacrifiés aujourd'hui nous allons répondre face à l'histoire
parce que on de be ambi tellement kamana gana jamana be chogomina nango kamanga ake nyini u ba foko police nunu ils sont indisciplinés ou jamane no u mamara police be tanto antogomandi o konnana ango anga ko da duguma doni jamana nyamo ni o président anga commandant chef akoko boko jamana be yoromina ko embargo sigila jamana kan ko Sénégal jekulu fefembe kaka ake nyini ko anga laje ko anga ko da duguma ko jamana be duguna o kumu ko nana anye ko da duguma anye aga kuma kan la mais parce anga chef de il est notre commandant chef bon nanyo la mais e albi anga ko tega fente ga nyefanyana ango bot le plan na ateme dans des jours très prochains il y aura des actions imminentes en fana duden dodi itsega fano diga duden do maka dotoi o tsega ke o kumu ko nana en seloma ka awla donia ayo préparé j'espère que non wala la ban lamina wa non wala ban lamina wa nitme talike police la ko shira la ya fo chogomuna yara biala ga benyo sabatini ko la kanana ke boli nam boray nagli bala kunungo ambalma flage do ko ni boraka kuma ya no aya yira ga fo mimi talike buyaki wure ko yen dugutigi la ka ko ni koloni jadisi ko ni nyon kalama ko sebe mimi talike buyaki wure dugutigi ale ga conseil do ko ni jabi ko ni taka nyashama karamo ga ble kulul ga kuma barala angalame ne modu bari ko buyaki wure la dugutigi ga conseil ne radi modu bari ego kebi buyagora la ke buyagora duti conseil flake do boraka ire ka fo ko aka do nyema kan jar wala tele mo tega bi nyom bolo la ngalo tigayi manga mi wili do muna ya soro mo ma be ni flow be baraka nyo ave flow ta na beke ni bolo flow ba beke am daga mi shifumbe urude bolo marala ya e tar naka ni mure ibina wili nani ti ben kuma ka ala anana bi fa ko kuma sikile ya final nous tenons avec bi anu tenons avec chini wam bi on ma yorom naka ko on mara do biagora ko mamuli jarisu baraka nyo o makita on vebi ala yuru wolo de ma an de munu wolo itega ta do nu fe ni jen kono ko sa ni ibita je o je kile ma ngani ibito ala frata la ki na fra ko final bu fangalo de tiete ni vo atwa ko amadi bu de do abata ko bomo abomo du ko no aka so kono du babla bora so kono fo babla joli bara seni ki se de kemeni bi anu ko de bora aka so kono on ba kala ma abora on yanai plaga mi no kuma boko amadi o ki se mun bora e ka so kono ibita ti jona ba ti dozo ni frasu de la plaga ngo ko biawara ko dozo munu beno ko ma fagbo urudu bolo ko de kama ko de na manga nye biawara la o mana na manga nye biawara la de cloud na muguti an wa choro bara adrile aka furu no biawara la o sabu de na manga nye an fe biawara la uru flow de kara sabu jugu de ka manga nye ka se an biawara moma ko dozo de sigi ma ku be flow de ka ku fa wala ko so be flow de fa ko arsera te fa o te chere o ngalo frasu na na flow ya an nye na u ya so uni bamano be nyu ava u ya mina kana black flag kondurle ka nyinga ka ajiga mo mobli kono kwata ta kwati ndara flagen tara o flagen tago ko haji o kara on jole nyana bomana munu mara bomana tura ko buli arasi ko tan ko na ne kenkala ko do ko mono mama be ko mono ko kenkala ya kono ibe biya ko raita fara to ni dozo ni nyoko e dron o kari ma tawu jugi la kana bana mum be bi dozo mena ni ay urude na na kana se dozo ma na dozo urude ma pata ku bu yere nyina na kuru unni kana to ala no dozo kelo nda nyaaf ma so biya ko rati inyibe mo mana ku ba kuma ma an ne kono ala kala ko kono moro bari afena wallahi jadi sido yo na re ne flay ne moro bari ne wala biya ko ra ne mo biya ko ra wona simo biya ko la e kise ki an kuma na ko bitla ki ko dozo dia juga dozo ma wada uru flow de ya juga manga mi ba ko mara kono flako de do wala ma outa jadi siko manga de on da inde flako de on da jadi siko manga ni mamgo ko e flako en galo do flako tere keni kala ko de do ko ga nyeti da flako aka mara bela jele ko na la o kuma e chenwa o galo ne mo e flay ne ba biya ko ne flako do muna na ti yimla keni kala ko de do flako tere hal bona ne munu yira la mi soro la bi to dara na ko de mu ngon fo kuma kan la ba ko na bare ngona akira yo wo yoro la anga tana kele ga e mamu ngon kara so bu juge ne na kana keni ko ne ka awna mara de bitega do awne e ke nyone hali era da ko kuma tega do awne ke bli ko awna dana taka dakika akola bli ugia alla da hali kunu kubna tozi ke no mere ne revele ka fona kubna tozi ko ngata tozi yo la ko tozi be ko awnde kana tana nga marmarta yo o teka awwele ka tanti keni kala mo ukanche ne mu fu nyana nanu ka nywa nyi famele sa nga janga ta yoro nya tozi yoro da anga ta tenga uru ko ne se no kana ante tare anta tozi ke fiu mo kana mo mena ko ko weni ala sa wi sabu nitme talike muribe barila buagi wera dugutigi ga conseil do ya foto ko muna yara bela ga benyo sabati anga jamana kono namboray jeglum sigilando se anga jamana kono na fama go kiri 2002 ulu ko ne faranyo nga ba ko ne ke ni nga saka kuno fundila do faranyo ga ni nga kalambara do ko ne kukuna uga nyama e Dr Abdoulaye Sali anga le lame haramadin i haramadin nyon e kana ke hera kono o te hera kono o de wole dambe muye i kan ka danromi ni fembe bulu fenti isiki nyon bulu ou fente to bulu ou bien jamana wari tara ka kalfa ema infom e o ke e yere kilenta jamana den to ma fen soro a ko be gela de
o tuma jamanadenw tɔw ka hɔrɔnya bɛ sɔn ka gɛlɛ wala dɛ parce que hadamaden n'i ka nasɔngɔ t'i bolo dumuni t'i bolo n'i banana i tɛ se ka furakɛ i tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye i bɛ kɛ hɔrɔn ye cogo di fo n'an ye yurugu kɛlɛ o ye fɔlɔ ye ensuite yɛlɛmani min b'an ka jamana in kɔnɔ n'a bɛ wele tubabukan na ko instabilité don o don i b'a mɛn ko maliyɛnw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn buruja don o don i b'a mɛn k'a fɔ dɔgɔninw ni kɔrɔw de bɛ ɲɔgɔn na kabilaw de bɛ ɲɔgɔn na o tun t'an ka tabiya kɔrɔ ye o de kama an ye dugutigiw wele an ye denmisɛnnin kunda mɔgɔw fana wele n'o ye journaliste reporter ye pour que an ka sigi ka kuma an ka danbe dun ye mun ye danbe dun ye mun ye jamu dun ye fɛnba ye an ka jamana sera ka yurugu kɛlɛ u y'a kɛlɛ n'u yɛrɛ ka danbe mais an ko k'an bɛ yurugu kɛlɛ ni tubabu ka danbe a tɛ ɲa a bɛ ɲa cogo i bɛ mɔgɔ ye a bɛ na dɔrɔn bɛ taa kun a bɛ château jɔ a bɛ nin jɔ a bɛ nin jɔ mais maa si ka sira t'a la bon or ka anw fɛ yen anw dɔgɔmani hali ni i ye mɔgɔ ka samara don n'i donna so n'i fa b'i ɲininka e ye nin samara in mɔ ne ma f'i kana wari fɛn i tɛ farinya ka dumuni kɛ ma ka sɔn bi dun i tɛ farinya ka nkalon tigɛ bi dun i tɛ farinya ka bingali kɛ bi dun bon an ka segin an ka kunu ma ka bi lajɛ pour que an bɛ se ka sini dilan cogo min. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Ablaye Sall a y'a fɔ cogo min na an ka segin kɔrɔlenw ma yaasa Mali a bɛ se ka segin a minɛnkɔrɔ kɔnɔ na cogo min na yarabi Ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra yen cakɛda min ɲɛsinnen bɛ siraba koɲɛw matarafali ma n'o bɛ tali kɛ ANASER maaw la olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ n'an ka gendarmelakaw ni polisilakaw ye faraɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ siraba bɛ se ka matarafa cogoya minnu na siraba kasara min b'an ka siraba matarafabagaw sɔrɔ olu bɛ se ka ban cogoya minnu na min bɛ tali kɛ inspecteur général de police Soumaïla Traoré an k'ale lamɛn. N'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka fɛn caman kɛ an bɛ se ka caman bɔ sirabadala kasaraw la parce que a kasara ninnu cayara nin waati laban na kojugu mais an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kabini un certain temps an y'a nɔ ye hali bi an bɛ fɛ dɔ de ka fara o kan pour que ka se k'an ka jamanadenw bɛɛ lakana mɔgɔ mɔgɔ bɛ boli sirabada la k'u lakana a kɛra mototigiw ye o a kɛra mobilitigiw ye a kɛra senamatigiw ye ka caman bɔ a kasaraw la. Ni tun bɛ tali kɛ Soumaïla Traoré a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin kasara ninnu ban an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ kan yen nɔ min bɛ tali kɛ général brigade Sambu Mɛnkɔrɔ Jakite ale fana tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ. A ye baara ta ni kɔnɔnajɛ ka se aw ma gendarmerie nationale ma k'a fɔ an k'a dɛmɛ an ka se ka jamana basigi fɛn fɛn ye accident n'a kɔlɔlɔw ye an ka se ka jɛn ka a kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ka baara tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ an bɛ ɲɔgɔn dafa de donc o cadre la an ye waati kɛ ka baara nin kɛ minɛn ma jɛngɛ donc n'an y'a décider k'a fɔ an ka continuer ka u bolo ni bolo baara kelen kɛ jamanaden ka nafa kosɔn a y'a ɲini an fɛ an ka na bi an ka na ka na an bolo nɔ bila o sɛbɛn na yaasa basigi nin ka continuer an ka continuer ka jamanaden k'a lakana ka jamanaden ka hakili sigi ka sabati na jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ général de brigade Sambu Mɛnkɔrɔ Jakite a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin hakilina nin sabati an ka jamana kɔnɔ ANASER ɲɛmaa yɛrɛ Jaje Sako ale ye kuma min fɔ o filɛ. Commençons ni an ka baarakɛlan de donc o de b'a to n'an bɛ se ka baara kɛ san kɔnɔ o baara ni donc baara bolo dalen don an ni ɲɔgɔn cɛ pour que an bɛ sorties kɛ olu ka baara de olu bɛ sira kan hali ni an t'u kɛrɛfɛ u ka baara de don mais pour que an ka se ka k'u kɛrɛfɛ donc il faut que an b'a fɔ de ma ko activité conjointe donc il faut que an ka fɛn sɛbɛn dɔ da ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to n'an bɛ se ka programme kɛ ni ɲɔgɔn cɛ an n'u bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn fɛ tuma minnu na donc an y'o baara de bolo da sɔgɔmada in na a kunba ye mun ye c'est que sira ye foroba de ye. Ni foroba mun don donc sariya mun taara pour que ka foroba sira ni réguler donc pour que ka se ka o baara kɛ mɔgɔw ni bɛ se ka lakana cogo min na an ka siraw kan donc o kama an bɛ convention kɛ olu ka baara ye de ni mɔgɔ minnu ye sariya sɔsɔ u k'olu minɛ ka tila ka sɛbɛn d'u ma anw ka baara ye de ka mɔgɔw hakili jigin halisa sira sariyaw la u k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ sira kan u kelen tɛ sira kan n'i y'a ye sariya talen don ka sira réguler c'est pour que bɛɛ ka se ka tagama sira kan kɔlɔlɔ ma mɔgɔ sɔrɔ pour que accident jugu bɛ ban an ka sira kan cogo min na ani fagali jugu bɛ ban an ka sira kan cogo min na ani mɔgɔ jogin jugu bɛ ban an ka sira kan cogo min na donc baara ni kun y'o de. Ni tun bɛ tali kɛ ANASER ɲɛmaa la Jaje Sako a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen bi ye sunkalo tile 14 ye su in na ye 15nan su ye o nafila ye jɔko joli ye karamɔgɔ Maliki Danbele an k'ale lamɛn. Sunkalo su 15nan an b'o de la a nafila a n'a dogow o filɛ kɔrɔni a nafila ye jɔko 6 de arakan kelen kelen na i bɛ fatiha kala k'a ban ka iza jaa nasrullahi kala siɲɛ 1 ka kulu walaw kala siɲɛ 5 siɲɛ 35 ka kulu walaw kala siɲɛ 35 bɛɛ sigi a kan arakan 6 de don arakan kelen kelen na i bɛ fatiha kala fo ka taa s'a laban na ka iza jaa nasrullahi siɲɛ 1 d'a kan
ka kulu wallahu kala fo ka taa sa labana siɲɛ 30 ani siɲɛ 5 ni ye o tuma arakan 6 in seli o togo in na i bi salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bi nin dugo in kala o dugo de filɛ kɔrɔ nin ye اللهم ارزقني فيه طاعة الخاشئين واشرح فيه صدري بإنابة المخبتين بأمانك يا أمن الخائفين برحمتك يا أرحم الراحمين أبا من غافل كرو على أنجر سجى نزولين غنو مامون بسرا عليه أولوك بتوك تولا nitma talige maligi damela ya rabbi ala kan yakla nun sabati nambura meta jamana ko kana na Mohamed Samake mebulu karamoko sidiki yafutu kam na meta jamana ko ka amba damna Egypt ka fe amba dadona ka fo strabaka kasara bado kon kara Egypt ne do français kon nan la ayere ka fo ami mamuno wole ko tourisme ko olu kon tumakata ayo mi aswana ale marabolo kon na e utume bisile la ko ayere ka fo accident kon kele ma tambo yango olu beneje kon kasara lo na ma tan nani olu kon sebakoro jogni do nambura meta mi Afrique du Sud amba dadona ka fo Afrique du Sud ka fe mi ye ji kasara nama wol ko inondation ko ali kon buena Afrique du Sud ni do France kon na la ma kembe saba ani ma woro nyona ko ulu beleje kon bonne ni la kono fonu ko fola mi Afrique du Sud jamana kuntigi yere no Cyril Ramaphosa ko ali kon yere keneka wala sakata anyeda ma kasara lon ka ani mamnu bolfen on chena nambo amta États-Unis ka fe États-Unis marabolo mi nawe Michigan mi ye wuli ka joba we no ni soko tama kulu tume sena do France kon na la ni soko tama kunte do rede ko yere bololo sans faire no jado e jan kon na la mi lakana bado ko ali kon beka demsana kawdo ka ni motro koso fukata bonali la woniya taka la demsana kan yere ko farafinde de ko kamo jangon yere sa mo kon wulla fa bele fe ka wuli kon da kan yesi Michigan ali mara nyamo ma wala sa ni ko yimi beka ke États-Unis yere jamana kon la fu se ka sa adana chogomina serbi ka fe amada ka fa serbi jamana wuli ka joka ka se ka kelega mina chamo on sura shin jamana fe o wala yamin kada mi Europe dugu ye kata se États-Unis jamana ma kul ko ni bora ka korfe chamo fo ko o bara min kele fle ko ame be machine am nambora amita mi Argentine amada no ka fa jogo Maradona na alekon dola tana ma donné koso ko na le renda na samba flani mo mi aka critical ko ko be wuliga jola ni watina o sekaselu ko fe ka yira ka fo ko kena tigla ma munu meka a jogo Maradona ka kena kon ka assisi kulu Brazil ka wuli bo jenne ka baw ama fuma négligence ka se ka umma bola walma ka kena o mo se ka atabala koso ko udo ka nyasi jogo Maradona ma umma kulu wanyini jamana nyamo fe wulike jogo ka jona ne ma ko flenu beleje ka wule bogo jenne ka onu minga ka kirila ko saka dawka karamo sidiki ni dans ka nga somara na ko fan la Mohamed Samake ya fo cogo mina yarabi alaga benyo sabati malni je jamana bela jeni konnana nala dimashi don yirana o ya mbalma chrétien ka ka pagi seli konye o bina ke sawo be ntene do bara konite no kuna funtina soro ntene ami do de ke yarabi alaga tarata don yirana